patron. O ma mun bɛ yen nɔ? Ta dusuni guan la quoi. A kɛra cogo di? I sigilen b'i kilen ne kun biri o ma mun bɛ yen? Dɔrɔn ta dusuni kasilen no quoi. N ta dusuni yɛrɛ ni bɔlen no quoi. Mun na? N'a fɔra ni mɔrɛ ni bɔra Gampara le. Ni Burukina bɛ lon ta bamanankan ni Mandalaka ka ɲɛ quoi. Hali ka kuma kɛcogo la i b'a dɔn. Ni nana wari ni ɲini quoi. Ka banba n ye baara ni sɔrɔ n ye wari ni kɛ ka wari ni dɔɔni sɔrɔ. N ka ɲɛbɔ Bugusara dɔ fɛ duguni kɔnɔ yan kan. Muso dɔw fɛ duguni kɔnɔ. Wala sunguruden ni n ka ɲɛbɔ ale dɔ fɛ quoi. Ale kɛ ko kɛra ɲimisa ye dɛ. Cogo jumɛn la? Ale san ta wari ni bɛɛ dun wari ni yɛrɛ fosi tɛ n ta poche ni kɔnɔ walayi. Safe nana Bamakɔ yan. Ka fasɛli kan wele ka baba ni ale kan wele kɛ ko ne ka segin village ni kɔnɔ kɛ n bɛ taa Banba ni n bɛ taa Burukina ni kɛ. Wala wari ni yɛrɛ tɛ ne fɛ n t'a dɔn n b'ale kɛ cogo min na quoi. Ni nana muso ni nana olu tɛ so ni filɛ yɔrɔ ni kɔnɔ ten a ka baba ni mama ni ka ne gɛn ka labɔ kɛnɛma quoi. Wari foyi foyi t'e bolo e fanibaw ye ka taa segin ka taa sini bɛɛ. Ka fasɛli bi n welela o i ka taga dugu ni kɔnɔ dɛ. Wari ni tɛ yen ni b'a kɛ cogo di ni nana ne Bamakɔ ni kɔnɔ ni ka baara ni kɛ ko n bɛ wari ni ɲini ni ka taga n'a ye ka facɛ ni dɛmɛ le wari ni yɛrɛ tɛ ne kun ne bɛ taa cogo di ne b'a kɛ cogo di dɛ ale ko kɛra baara ye dɛ. A jɛnatigɛ gɛlɛyara fɔlɔ la denmisɛnninw tun bɛ bɔ village la ka na Bamakɔ ka wari ɲini ka taa na bɛ bi tile min na denmisɛnninw bɛ bɔ village la ka na Bamakɔ ka nafolo ɲini k'a di musow ma u bololankolon bɛ taa jɛnatigɛ bɛ kɛ cogo di an ka dugu tabiyaw bɛ kɛ cogo di n'i bɔra village la k'i ka na baara kɛ Bamakɔ i na ko wari ɲini de n'i ye wari sɔrɔ i bɛ taa village la i b'a sɔrɔ yɛrɛ muso dɔ maminɛlen b'i bolo village la. Tiɲɛ lo ka facɛ ka Bugusara ni dɔ min na mamina ɲini. A lajɛ ni sisan ale yɛrɛ de ka kɔɲɔ kɛ ko ye. Wari ni tɛ ne fɛ kɔɲɔ ni bɛ kɛ Banba a bɛ kɛ cogo di don. Mais f'i k'a dɔn muso in tun t'i fɛ dɛ a tun b'i fɛ bolinafolo la mais bolinafolo banna a taara. Bilen k'ale dɔn quoi k'ale yɛrɛ ni tɛ ne fɛ ni wari ni tɛ bilen k'ale dɔn. Sinon san 3 ni an bɛ ɲɔgɔn kan Bamakɔ ni kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ni fɛ quoi. Ale ma deli k'a yira ne kɔnɔ ni don kelen ni k'ale tɛ ne fɛ. Ok ne y'i ka kuma fɔ. Fo wari ni nana ban ale fɛnɛ bɛ ban. Sisan comme ko i kan ka taa village la sini wari foyi t'i bolo ne kɔni ne bɛ se ka ɲɛ e ma 10,000 bɛ ne bolo 10,000 bɛ ne bolo mara la mais n balimakɛ bɛ wari b'u bolo n bɛ se ka 30,000 juru ta k'a fara. Ale bɛ diya ne kɔnɔ dɛ. Awɔ dugu ni kɔnɔ ni furu nafolo in yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ale t'i banba ka tɛmɛ 4,000 ni kan yɛrɛ i ka 10,000 di ne ma quoi o ye ni donni miliyɔn ye so. Awɔ n y'a mɛn o tɛ 40,000 an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ne ye 40,000 ta ka tɛmɛ ne tɛ k'a d'i ma e kama dɛ ne bɛ k'a d'i ma e facɛ ani bamuso olu de jigi dalen b'i kan e bɛ ka taa yen nɔ siɲɛ wɛrɛ n'i nana wari ɲini na Bamakɔ i bɛ wari ɲini i bɛ taa ka nin ɲɛsin Bamakɔ musomaninw ma ne yɛrɛ ye Bamakɔka ye hali ne tɛ ɲɛ b'a muso fɛ fatɔ t'i fɛ o bɛ wari de fɛ. K'a mɛn o. Kana ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'i sɔrɔ tuguni dɛ. N'ale ni tɛ ne sɔrɔ quoi. K'ale banni ala k'ele sara o. Amina. I tɛ ele sara sɔrɔ ala de bɛ ele sara. Amina.